Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galonde segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لتيفي لجبو وموفو نسلمك فولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كلا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وافو أني أكا حديثة سنمان دولا كو أولا ماف سمانتي جوين مامي Kurane kalanka don kamawre la dunia ala Islame tono bi anga jamana yinkono nabi wile ko jam'iyatu safinatu saada ni a be Madina kura ni anyemo baye ankara mo a Sheikh Umar Kuyati sawonsa lada don alebulu kamni Rajaba kalula abe tafsir kene sigi tafsir kene mana sigi ube kalu woro ke Kurane tafsir la Muharram kalo mana jo o dogun folo konona la ube Kurane jigin bara in sigi senka kibibla ankara mogoma ka maw hakli jigin Kurane nafala ani kalande munu fana tun Kurane kala ka ulu yira mawla ku walajeli fen ke oyi o ladai mawuli nyinanta Kurane jigin kera ka ben sibiridon septembre kalo kile 10 ani duru Madina kura kuyatila dala ankara mogo Umar Kuyati ale Kurane duguma suran ke ka Kurane dafa kunche kasoro ka duwawu hatmul Quran kala ka tugu ala o kofe kalande woro munu ye Kurane kala abulu ka ji ulu yira la maula ke saba ani musulman saba ni ala ye maululu yira anna ulu ka jonjon minata kadi uma o kofe ankaramo ka osiku jakite ale min yere kene nganaye sawonsa nale debe kene nyenemaya ale kene soro ay kumananye Kurane bonyaka kasoro ka bara nunu bela jelen kunche Kurane munun tun kala ni dalailu khairati min tun kala na ko duwa kala ka bara nunu kunche go alladhi biwadul awam aman ba'da amin alam meson kura ne sangura jole salo ayin kana sigiya ana fana baw an koro ani an balmaw bela jele wallahi yoro jammo ni yoro suna mo awul to do je go ala ka sawra irana o do jabira salo ni na je matama faturo kono wallahi o kuma munu fatura anu do koriye ala ka hinula amin parce que ala do koti agolla in shakartum la azidannakum la yani ala bagada walma ni aygon bagada walma ni ye mafu ko bariko ay erekiye kon ala be awjidi o kuma amawfu awga nalila ka fogo awde ma bawye wallahi an fana bawna koro ani an quartier mo baw ufu o bagada ko ni naliye ala kama sidi wallahi sawosa ni kene mesigi uma wori barab na damne ka donye fo ashura la doni wallahi ka to ka do tafsir kono ka do ke jamae wallahi seniga anga shiku sikenega kuma temeni fe auzu billahi minash shaitani rajim ago gabe tangayini Allah ta'ala fe kabo shaitan toro ma mingara ma gene kabo ala ga hinala bismillahir rahmanir rahim ay dalan lamne ala toy alam to ko Allahu alami nyanne ma logale tiye nabe kafiri so ibadi ibala fe abison ita fe abison i ala batu abison ima batu abison donc o ko de mako arrahmanu o kuma fole kuma fana mi nato ni mami mbe araman korodon itenjigi ala ga jona ka fo ko ay durmunge tellement que ala ga hinna kono fole no tumi agotuni agogo arahim o kuma o
ladira oye alaga hinami kasatan lil muttaqina oye alaga inamillahara ni oye adina hinaye masi sente suye illa al muttaqina fu mon besira Allah oh wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ago kishinema bechidenga minto go Muhammad Rasulullah ana sudingu ni aga sahabaw. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Agogo alaga chidenko emi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Alaga kishinema jidama. Qala ako man sama yawm ashura akoni mami ashura donsu ashura agilla kalo kile folo kera tarata sami mami mo donin saye mi o donin wani go be sa kuma fo sa kuma bina mo kunlo kun doni na amu to mo ro buru rubu fo ogma kile tanga be Ketanga be alamsa duma o kuma o ashura doye ni kira hadisa de koni mami ashura donsu kataballahu lahu ibadatu sanatayn ko ala be sanf la bato dima Allahu akbar sanatan yasumuha wa qablaha abigo mini mami asanfolo sun kakwanye ani ga sandan sun wadaka waman sama yawm ashura akoni mami ashura donsu ata thawaba alfa shahidan obe shahidisu bakelenga braji dima telke aka fosa ko mamu sala badri do oru nyono obo o nyono bakelenga braji dima ni mami shuna alamsan nata Allahu akbar waman sama yawm ashura akoni mami ashura donsu kataballahu lahu ajra alu sabu samawati Allah Ta'ala be sawul dungo ga baraji dima waman fadara mu'minan o masani mam masika sunsa parce que ala e da chamane yele o gama ala gugu asubla salami Allah Ta'ala ga pishi sira ga cha o mani go ko asabilu o sira gile asublu o sira chamai ala gugu asubla salami o ma abaro dosi ga sun akoni mami sun to sun tige ashura do ko me masun iye duni numandla kana ke shoye ga oh ga jabai da ga ne ai ne ga kuma ga shora kusile e shoye fembadi nga sha fendi mama sun tige la jadi ye minga di mowi o ma fendla minga di mowi kata ga sun to sun tige ho كأنما أبتلى عنده جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم كوني مامي وجه كوبي على كلام مانتو أكى على كلام مانتو فاتورا أني منو بيبي أني منو مانا فلو كوبا كي كومي كولو بيسون تجاي في الله أكبر ورا دي ديما ومن مسار هذا يتيم يوم عاشوراء أقولي مامي أبرو سوزا يتيمدين كنا نهينا كسوزالي yatime de mi fasara ni amabalguya achema fara amzomaka ibalma gemi sara walma itiri mi sara walma ile mami do asara ga dento o masura do yati bro suza kuna ngasa ekuma mafumu dme ka bro suza kuna damatere katla ga here kai ka fini sa suza do katadi yatime dema walma kata warba dama ayo atabaho o masa kosi o sibe o sibe yatbe de kuna o siage baradi dima Allahu akbar wa man ala maridan yawm ashura akoni mami ula ashura do kata ba to do fo kata ko doron tere kata fo kaiwa katla ka doni dama je kata mafo dole munya ita fo ibe don dama aho كأنما هذا ولا آدم كله gori mami o je gabi gomi gi itarabo afana madembe من سقى شربة من الماء يوم عاشوراء ni mami jidi mama gi mi ashura do كأنما لم يعص الله فرفة
abe gumi imadeliga abe tumi imadeliga ala bota ishibe o kuma ni ashura e amse da min fo ala o ni amara dili ala ga sawla bi no do yana ni akira khoroma e sallallahu alaihi wasallam inaka atalafu tuhibbul afwa fa'fu ya rabb أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رتل معهون أيوا بلن نكف سوراني نغنغلو سبو آياتي وبلد سورانغلو أيغلام دمري لغلتكم بركمي يندمال لغن تغيي على تالي أرأينا كنا نتغينو أرأيت أيوا أرأيت يا محمد إنك نلك برويا مولا يكذب محمد تنتظرك الدين دون تروسراي وجنتويا يدور اليتيم وجيم يتمدين نوتي كابواغا أكما وكما فزاري yatmedin fasara gan nafulu kalfalen be abajali la ayatmedin genga boy ko afagan nafulu talibi din fasara ka giri ka dubbe fere ka giri ka fagan nafulu mabem fembe fere ka bettieti asiya ko so Allahu akbar wala yahudu danga toyte ma lashu ati are lashu ala to amil miskini kada aywa mismiyatina duninga fawailun bonani dindanga tabe lil musallina sillawi la nid fawailun lil musallina wailun dme malheur odi maleri lil musallina ko be sillawi ngani afoga daya amba fima go ye galon dige ogma ibe kuma tofo ala isel lord fu alladhina hum ala salatihim daimuna mo me o selika ma be o mate o be selika chola anu dara ka sudogo ni selda tmeruga o be yaka wuli ka selita ka selika ka nya chola e ma be o mate ogma ala go tachie ani tachie ni bonabe sella munu wala me sellamunu olu saruna olu kera aywa olu kera mayna nuwi an solatihim kabuga seli kelima aw mo mba sigi film flela téléjé la bontana je damuje foka sel der temaxa okuma do c'est-à-dire ala kam o sel la façon ni ma ala ga ayafle ala go innal ladina yaktumuna ma andalna'u min al-bayyinati wal udi min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anu la'inuna illa alladhina tabu wa atlahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana tawwabur rahim ago igado mamunu yaktumuna ayatillah mamunu be alaka kona ayadugu ka alaka ayaw kuma yelema ka alaka ayaw kuma glagla to pasje ko ni alaka ayal korofa chola ko domel yineni wal masini ko dotna kumife wal ma aywa ko do wa fota o ma alaka ayak ko korole fune fiega fiye waylun lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna en mogombe selari bla kowere ka selari bla kowere surtout ko kuntan westamea o ma donula ala kanu olude mawfa waylun lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna aywa don me baba la fa la folo aman jo folo aman jo fo mitanga bo waylun lil musallina ibe foroka o ma sa ko e musole ogma go amekro worola ego ko so kumna ko ka befdi mo wele kumama ka obota seli ko pasi aywa ego ko so kumna ko afo so robai ko ibe sa ko kumbe ko ya wala waylun lil musallina aga chafo ga sa dana mais me fra mi fier kana alaga ayele ma mashiko so innal ladina
إن الذين يكتمون ما أنزلناه من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون أكما على آية فاتشولا أيوة الذين سلمونو olu tigi olu kɛra mawla ye yɛrɛ da ciw sella a bɛ seli maaw de ɲɛkɔrɔ a muso fa sara o tuma dɔn u taara baniyɔrɔ la o ko k'u ta su seli misiri de la o don sa i bɛ dagatɔ yɛrɛ wuli sa wa ka tatale ta bɛn ɲɛ ko mɔgɔ ta أيوة يمنعون أيوة أي مرة ما هو بلي الماعون وقول يمنعون ودمه مسو إيجا كلونغلا أنيجا كلوني إيجا دعاء إيجا مرو إيجا فواي أسنغا مغوما شو إيجا بيلو إيجا دبا أنيجا وتروني أسنغا مغوما مسو iga na sa iga chaya bari ni bangari dron itadira ibe doni mauna kono Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar wa lillahi suratul kawthar ne kawthar ko bazurani magangadu salasu ayati ala sabu sura bismillah ay kalan nam ne atuba gamay yene mallo ko tigi ya lo taala ay na gangare tigi do inna atoyna gadina ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kemega ala kira tanu akono ay bula ko nge kira yi awo fo inna atina gadamna ay kira jugu fana tatieni minye ma awo fo sura laban kira ani asibunu wayile nyoko ben misiri kono inda bab bani sahami bani sahami gaw wadundala fatahaddasa wa nasu min salati de quraish julusun fil masjid ato maga ku ko shuga nyama ko boss na misiri kono olugoni asin de kumala ngota do asin mimi kumala o masaka otigila sa wati mi ne asiseruma o kwama man ladhi kunta tatahaddas ma'ahu ko yala ko edma kuma jon ne fe asina mu fo ako zalika labutaru subhanallah subhanallah ako ko ni ma ko tigele subhanallah awde fo alakram subhanallah asro alakram denge kasim o fatura kila adembe sudo fona bora fatima zaraula agu ma ko che ko tigele nge ko che mi denta bu ola ala fa ko mallama ke go inna shaniyaka huwa labtaru okuma nyesine me asibunu wailima ngasa asigalentere e mama ko mo ko kibe dobo ala kila kimala e mama ko kibe dobo ala kila valeur la o bede inna shaniyaka huwa labtaru maunu ma foko ay ala kila teme adangane wal mago ala kila janfe de ko kide to mama ben kuma sugu fo o bede to ko inna shaniyaka huwa labtaru wal ma de ni kuma fo baga bede be doni ngono inna shaniyaka huwa labtaru aywa inna اللهم سا آتيناك اللهم سدي مورسون الكوثر نبي مايلا اللهم سا آتيناك اللهم سدي مورسون الكوثر قرآن لا اللهم سا آتيناك اللهم سدي مورسون الكوثر أسلم يلا اللهم سا آتيناك اللهم سدي مورسون الكوثر قرآن لا اللهم سا اللهم سر امورسو الكوثر انكيرو فغلا اللهم سا
اللهم صل مرسو سابا جما چامانا اللهم صل اللهم صل مرسو مانتون چامانا اللهم صل اللهم صل مرسو نفهمك چامانا اللهم صل اللهم صل مرسو انتو كرو تاليلا اللهم صل اللهم صل مرسو اي نورو بلاي سكنا يوا نورو بي او على يديلا اللهم صل اللهم صل مرسو القيامه دو سنة دونينا اللهم صل اللهم صل مرسو موجيدا چامانا اللهم صل اللهم صل مرسو لا اله الا الله محمد رسول الله اله اللهم صل اللهم صل مرسو دينا فاميالا اللهم صل اللهم صل مرسو سلف الدورولا اللهم صل اللهم صل مرسو كوباولا اللهم صل اللهم صل مرسو اديا هيرولا اللهم صل اللهم صل مرسو لا رأيلا فصلي يا محمد اجا سلبا جوف لا سري يمي محمد ايوا اجا بانغا كاسو فصلي لا بيجا بسلبا جوف لا مسلي سلبا جوف لا انسلني تشيني سنة مؤكدة سنة جن أكل كاي ني أكبالياي أيوة إن شانيك يا محمد إيجا دو إكوني يابا ومفلا على مطارو ودي ما كتكلني الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد سورة الكافرون نيني ما نوتو دينا كنو كنكا نيك مبنا دي مدرو يبي إنا تينا كنا شيولوفلا لو كتر أبانا ما على دو الله على ديك كبر قوام مساي أكيد ما كنا يردني على كون نبغاو كنكا قوام سنين ميكي ekuma basiba dodi aywa okuma sa ni sura fula ayatan gilino ala kida kumbe ni sura fula kana suna bada sallallahu alaihi wasallam aba adaitu abolo kono kadi kadai susa farilla jadi ala kida kumbe adaitu sallallahu alaihi wasallam amba sta tege gono ala kida boto kata e badiri kele yorola temasala kulu ni nyonje aguma go ni kulu to ugama kun to go maslak aguma kun du ugama ku to e makdal akuma kun to fle to tere duwe ko okmala ko ngata munu ala nato ne ga ala don nato ni ega tawhidu aywa suratul fatiha al-fatiha ko sura mangadu ayo ko sura mono ay grandam ne ala to gamay yene ma logre tiya lo taala la rayna gere dino alhamdu taywa تروناني ساسباتي لمه إلهي الله تعالى على ديجيا بلد لمه وعمل فو يا على بركة كعلى فو كعلى كرافو كتلاقى أوفو كدوك أنفسوي يكما فميا أنفسو سوبة bisonwana ay kalangi ya doge asubedi on te doge e kama kella on be doge fay min kama lirahmi o sinjidi abalo fana ka do ko do selenu ay doge anga quartier soube fana anga quartier soube mo bana ya ni dadi jenato ni abafu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ay doge abela dine
ka daga douta aw kadiri aw munun be boy yoro wala kana ka dowi ke aw bela jele o ma kawfu ka kalche chena amuso befu munu uga na fo doni baraina ka anga kalche murudufu ame doge anfa e chonno jago ka doge e chonno jai ka doge e chonno sise ka doge e bagasila ka doge anga imam fa ewa eni o kakaramo alu trawle o kuma ambo olu segu nunu fo ko olu le ni bara ndamne ko olu le do mununta donc e ko ndugo do jabi kenedi o kuma ka doge mbasoyi o do mo yina wore fe aga doge mbasoyi siza in asantum li anfusikum in asatum falaha ogma eni mami nyana ibe nya yeredi ni chena fana ibe che yeredi fefe ija beke asa ala gogo in rabbaka la bil mirsodi ko ala be magno la ka be makono on ba mu nga nyuma fiye afoko yere ala ka hinula wallahi parce que ni trop fodro ala be souli ga fa sisa ala woni wallahi Allahu akbar diyanema logole tigi alo taala la ila kenale tido Allah taala de ma aywa Allah taala de marabai jusa do Allah taala de mamasake jusa do yaka e alado aw mere bato e alado nasaino aw medde mayni yifa wa ya rabbi alaga ano deme ala aw be dele aywa e ga on kana ala kaum blashatika aywa miklelembe ala aw kame kiga aw bla e mawka siraka ala enemana aywa e mamnun gani kana sirai ala e kera fitir badra tarai mamunuma afwaiwa e gairu magdubi ala e kera e fufurba tanai mamunuma e gaiwa aywa fitir badra tanai wa e mamunuma wala ilaha illa allah Allahu akbar wa ilaha suratul baqara wa ebodi mismuzo ko bosolani madnakaro wasitu aw sabu wa thamanuna ayatin ayat kemefla an bisgin woro wala ma ga fa bisgin wala rasulullah ay randam yani aso badamay yendema logle tigi alo taala la rayna gangara de tido alif lam mim Allah alam bi muradi bizalika الكتاب أيوة كتاب فلان ما بقول أيوة كلا لا ريب اسكت وكلو لا ريب فيه والله لا ريب فيه سيغا فويت القرآن لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يجا كقرآن في لا يجا بالا Udan aywa ko wala gara salai atre jonye alladina atre jonye maunu meli maria bila ghaibi kudulina atre jonye donu meseli jo adon ko sele ko ire ukimuna solata ka seli jo mabe o mate ka chula ka tuni ka seli kiri don ogma kaseli don kadiri kaseli kiru don wa e mabe o mate kaseli bedda fa chula mais an waselu bege bi minute fla minute sa wallahi e aflamo tellement e mawga teli wallahi ora abegam sani sugaseli Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar assalamu alaikum
su Habale. su Ha. afilalo ko ka kilo la tan kala suye ibe shese wala ngaje ko al-fatiha Al-Fatiha. Ah, wala de. Ah, wala wadelle. iba blade Ibabla. aywa wayunfikuna ani mamunu bugo nafro saraka fena aywa an masai u gazge nafro mina ani mamunu mamunu bedi baliya ni fenye uye mundi e ma Muhammadu ani fenye uye mundi min kabrika kapunye ani lahare olu yokenona aywa kubeta wala la o mo makulu wallahi go olu be kekra siraka kabu mayoro o mo makulu tigi al muflihuna aywa go olle maksidonye قال ربنا وكارمنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من أصاب ونسيان أو تعليم كلمة أو مولية أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سورة أو تغيير لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو جهار بغير بيان أو مد أو تقدير أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان واطلب منا على التمام والكمال والمهذب من كل إله واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تغفرنا يا مولانا ودونا فضل من ظلم واديا القول على الدم والقدر واللسان وهب لنا بالخير والسعادة والبشر والأمان وأطلنا بشر والطلبة والطغيان ونبينا قبل منايا النوم بالغفلة والكسلان ومنا من أداب الكبر ومن سؤال منكر ونكير ومن آخر التيزان وبين جوانا يوم البعث وآخر ركابنا من النيران إلى من كتابنا ويسر حسابنا سكن ميدانا بالحسنات وسدد أقدامنا على الصراط واسقنا في وقت الجنان وانصرنا تواسينا وارث والسلام واكرمنا بلقاء يا الديان سيدنا نبيك التوريت والانجيل والزبور والفرقان اتنا جميع ما شاء به بالسر والاعلام وزدنا بفضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي من توكل عليه كفاه. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره. الحمد لله الذي لا يقب من دعاه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ثم نصلي ونسلم على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا أبي القاسم محمد المصطفى سر الأجور نور الأول والسر الأنجز الأكمل أين رحمتي الربانية وبهجتي الاختراعات المتكونة الأكوانية خذ بدائرة كمالي وياقوتة تاج محاسن القلال سر الذات وترجمان الأسماء والصفات سيدنا ومولانا محمد المصطفى العدناني الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رمقالو أنسكلا نكدك كو على كسامر بنيوندو جرا جونيا جرا أني ما جول جلا كان كنسكي وبمي الله بغيرو يردون أبي فيما كو على كهنا لا كسبة أتيمة أبي فو والله ماما بدو كلك على السنغاتي بلا kosɛbɛ yanni turu ka se min ma sanga tira ka ban papier de bɛ a bɛ komi n'i taara ORTM na ne taara n'i ka communiqué n'i y'a sɔrɔ minnu b'i ta sanfɛ u bɛ taa bila duguma minnu bɛ na ni ye tuma dɔ la u b'a fɔ k'a fɔ o ko min sɔrɔla ko nin de don ko sini sɔgɔma k'a tɔ bɛ fɔ bɛɛ ka communiqué bɛ tabali la turu de ma s'i ma la ilaha illallah kuranna tigi de ko tɛ koyi
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام الله أم فمن أنتم من يونشي بنوتا نونشي ويمو يا الله أسكي أم بو أم بسما من أم بمسكورا من غسمانا وبمبي وفلنياري لا دون أبيبا الله نene ala yangar sige do nyinana Allah abe bangoy nyinambe sanjumena samba kele kemenani ani binani hijra samba kele ani kemedura abe jon soroya aywa Allah alam sambi wala bi kofe Allah chewde temena koy abe hijra jate abe damna jona adongo sobe abe foko joye hijra ke kabo makka kata madina muhammadun sallallahu alaihi wasallam abe mi aka sahaba be mi tabi ina be mi tabi ina be mi kharnuta keme osigero mata ani nani enflo de la bi chewde temena koy musode temena koy wallahi ni qur'an min dira ma be ba amena naka ni soroya bayo ambita ka toya Allah دستور الأمة دستور الإلهي على كونستيسيون من تبي بدا article boy mobolo 00 224 00 221 imperla dono 00 be ba 0 égale à 0 au 0 plus 0 ouais 0 article fin tara ni qur'ana ya article bebina article min tara ko fe abebe bi article min tebi qur'ana al-qur'an al-karim wallahi ni man tonga solution be ni gono ko yatela ko baraba de fleka ka fe bi qur'ana na be kalanti sa e de ta famu koy sadaga law kalanto ala malikiya banani de bla kayna umar lame ka be kam min fo qur'ana kono ko ne be qur'ana fe ka fu ko amina nani ka amina bena iganyana ya rabbi ala kana tabe ya rabbi ka fu ala makani che nyina anya chikomi ya rabbi ala ka to sanwera ngai bagajo kana wonni ge kana boyla koy o ni ba fe ka sanwere afu alhamdulillah rabbil alamin bayo dia fu ko ni mami kan ko tanaye ena san chama ani kenya chama ani wasa chama ne ma fu ko ne be ka min fie mbe ka repetition de dima o e pédagogique do de qur'ana yan kala mina kan ga to kale ala barkada ka banjiri ko wa ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum ma chama be atseka qur'ana kala meni ya fo dra abseka fo ino fe o ambe repetition am to ka siga kande ni ne kana boyla koy arjina de on donné arjina kono o be min fo de alhamdulillah rabbil alamin nabillahi nuhu ay victoire gagné 100 keme konondo ani biduru ala ka kwa ka fo alhamdulillah rabbil alamin nabillahi ibrahim den sorle ala ko ka fo alhamdulillah rabbil alamin muhammad yaredu o ala bonya bedama watimi ala nyeshi muhammad yerema ba'da uzbillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qul محمد أفو الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أيها رجل محمد لا أكون محمد أفو الحمد لله بغي ويمي ناكوندو شيطان ما تلونغنن إلا أنغا على فوق على ولا نيماندو سامرة بنيوندو يا ربي على كاجرنا ngo sawere binyondo ya rabbi ala kajirana ni ko amina ibaye koyi sawere binyondo ala kajirana ala ka kenya chama ala ko kalfama anga jamana abe kumbala mina ala ka jamana mbo fitna min banga jamana ko ya rabbi ala ka ba ala ka hakli sigi ala ko dama bago wati corona do ko sobe itejo anga serul qalbike o ko fi amina sigi madina kuradala ela benelo o ambe do bon sessa marke el muhammadiya kono ambe ta bonsoir de ala krama o nasru eminana ni duskumbe keneka faranga anga ta ala krafo o eminana enebe ka boisson de mi folo anemi be ka gato nyimi kata ambe soroya nana na wati mi ambe foli nchogo ya fe o minna kunye ko ala kra ko qur'ana ay to anga do anga bon sessa marke el muhammadiya kono abe fama ko serul qalbi katamani duskunye emo famwa o chekorba mi nyankala la afre sahibil faidati atijaniyati Sheikh Ibrahim Niass ko sobe min chekorba ne ko ako wa kulli masghulun bi kulli muhammadin wa lam attakhiz khillan siwahu wa ma niltu akone re besula le meni alakray
Cheikh Umar Fouti ko asiknahu kaun jarabila ma kelen mina ko ye alakira de ko minhu ya'ti alkhairat ko heraw caman bɛ bɔ alakira de fɛ kunu a kɛra ni Muhammad ye hali bi a bɛ ka kɛ ni Muhammad ye sini barika bɛ don minnu na u b'a sɔrɔ ni Muhammad ye bagayogo i ma siko la i labɛnnen dɔ e sentiri siri wa e jɔ an ka taa alakira fɛ anw ka boyini n'a sɔrɔ passeport b'i bolo i bɛ don ni passeport t'i bolo i b'a makɔnɔ yan i b'a passeport dɔn wa o ye inna allaha ye ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima i b'a numéro hakɛ dɔn wa o ye 63 o ye alakira ka jawazu ye kosɛbɛ a ka passeport numéro o ye 63 de o de ye inna allaha ye n'i ye nin kalan dɔrɔn i bɛ don an fɛ n balimamuso musokɔrɔba ye min nana haja i jɔ an ka sali alakira kan kɛnɛ i jɔ an ka kɛnɛ parfumé ka kɛnɛ barika don a la ka sɔrɔ barika b'a la malikiya bɛɛ bɛna bɔ a kalama bagayogo sisan k'an ye baara sanuman kɛ a caman filan bolo dugukolo ka cogo min so dɔ bɛ ala bolo sanfɛla la sangaba wolonwulana kɔnɔ a bɛ fɔ a ma ko Baitul Ma'mur kabini don min ala ye so in bila yen don o don malikiya ba 70 bɛ don a kɔnɔ hadisa jɛlenw na n'olu malikiyaw bɔra fo ka diɲɛ wuli turu tɛ s'u ma an bɛna baara min kɛ n'i ye Allahumma salli kɛ kabini dali kɛra fo bi malikiya min ye tawafu kɛ Baitul Ma'mur la olu bɛ salatu in juru sara siɲɛ 10 o ye siɲɛ joli de salatu min an bɛna kɛ alakira kan ala ko n y'a kɛ k'ale b'a sara siɲɛ 10 ne bɛ ɲininka o kuranna aya jumɛn bɛ yen n'i y'o kalan ala bɛ sali ka siɲɛ 10 o ye aya jumɛn malikiya bɛɛ bɛ ka juru sara ne ye ɲininka o ye aya jumɛn e bɛ salatu ni jumɛn compare an ka rɔta an ka inna allaha kala ka tila ka salatul fati kala ni min sɔrɔla alakira ko tapi kan n'an bɔra voyage la an bɛ sin k'o fɔ ka akhitamuhu k'a kɛ dalailu khairati duwawu kalani ye ka foliw lase i labɛnnen don an b'a fɔ inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله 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 يا ربي على كاك براجيما بغايو نيانغا لاداي كسبا ولا كانجو على كرام محمد صلى الله عليه وسلم على كرام ري من كاو سني دان فم به are wula kijo madwe ma ki wuli kijo mae niko sunna ala kra irake na tunya demuto ademuso sayyidati nisa'i ahli janna fatima zahra nay zahrawi atamato ale tamacho ani ala kra tunya kele ni ala kra fatima ta na to anoto abina do ala kra kan ala kra be wuli kijo na sigiro di zahra ma watibi ala kra rebisi ni musobai abora che bado la kosobe ale be ma bunya do ala kra re wula kijo kama do bunya demuso allah akbar kanene kala kan wula ka salatul fatike kanya ke ikrama li rasulillah salatu mi anyake kado sa kata voyage la kata ala kra fe sallallahu alaihi wasallam o nino ki mako serul qalbi ni ma famu o ni tararawda kono ina ame chawbe ka songo ala kra la o alhaji chama be keneka alhaji kuraw chama ani hajja kuraw chama
ka duwawu ko ala ka san wɛrɛ bi ɲɔgɔn dɔn ala k'a jirana an balima minnu taara hiji la n'u ɲuman nana ala kana haramu don ani alikaba ci yarabi ala k'a to minnu y'a sɔrɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila ala k'u jidi siɲɛ caman na yarabi minnu ma siɲɛ kelen yɛrɛ sɔrɔ yarabi ala kana haramu don ani alakira cɛ ala kana haramu don ani alikaba cɛ bagayogo a nɛgɛ tɛ bɔ maa la ne ye min f'i ye an bɛ kalo min kɔnɔ ko muharram kalo in b'a kɛ an kala fɛn dɔ la ala ko inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahr fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha 4 hurum ala ko k'ale fɛ don min ale ala ye dali kɛ ko kalo jate kalo 12 munna ma kɛ 13 munna ma kɛ 14 ko 12 ko 12 in na k'ale ye 4 tɔmɔ ko 4 ko hɔrɔma kalo do Allah do ko ma ko an kana fɔ ko hɔrɔma ko waati ma usa waati ni y'o fɔ ye kafiriya kuma fɔ ni maa min ko waati ma usa waati ye I kafiriyara ni maa min ko mama usa maa ye I ye kafiriya kuma fɔ don ka fisa don ye su ka fisa su ye an filɛ kalo min na o ka fisa kalo wɛrɛ ko muharram kalo hɔrɔmalen hɔrɔma bɛ yɔrɔ la koyi bagayo ni maa min ye juma sɔrɔ alikaba kɔnɔ o juma kelen ni y'a sali an'anw ka juma 100 de kelen a bɛɛ juma ye kɛ munna I bɛ ala ɲininka ko pour que a ye dɔ fisa dɔ ye I bɛ fɔ jɔn ye ala t'a fɔ ala ye kɛ alors I bɛ mun bɔ a la ni salla ala kɛra ka misiri kɔnɔ a ka fisa anw ka yan an ye lasara misali sisan maa min salla ala kɛra ka misiri kɔnɔ a ka fisa anw ka lasara 1000 de juma kelen n'i y'a sɔrɔ ala kɛra ka misiri kɔnɔ o ka fisa anw ka juma 1000 e si kɔnɔ e bɛ juma 1000 sɔrɔ ko mama fisa maa ye u bɛ ka dɔ de nɛgɛ ko mama fisa maa ye u bɛ ka dɔ de ka ɲuman dogo wallahi hali bi maa dɔ bɛ si dɔ hɔrɔma la n'i ye hɔrɔma ko bɔ yen sini dɔ b'a ka minɛn ta a bɛ t'u ka dugu la kana jɔ a la koyi wallahi hali surafana bi I bɛ surafana i b'a fɔ dɔ ma ko a barika n'i y'o bɔ a la I bɛ bɔ dugu in kɔnɔ yan hɔrɔma ye tiɲɛ dɛ barika ye tiɲɛ dɛ hɔrɔma tɛ ne fɛ barika tɛ ne fɛ I bɛ se k'o fɔ a t'an ka du kɔnɔ mais a tɛ du wɛrɛ kɔnɔ o ye kalo ye wallahi ala ye sugandili kɛ ni kan kana maaw woloma ka bɔ ɲɔgɔn na e de b'o fɔ anw ye I t'a fɔ ala ye inna Allah istafa adama ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ ko wa nuhan ne de ye adama sugandi ne de ye nabilahi nuhu sugandi n ye nabilahi ibrahima sugandi alal alamin a tilala ko cogo di ko zurriyatan ba'duha min ba'din parce que ɲuman de bɛ bɔ ɲuman na barika de bɛ bɔ barika la ni ye maa min a bɛ ka bɛn nani kana siga la a y'a daminɛ u ka du kɔnɔna de la wallahi n ye maa min a bɛ ka bɛn nani ko n ye bɛn nani foyi ma bɔ a la a éducation de b'a la a y'u ka du de jira n na fɛn bɔra la koyi ni ye maa min ye bagayo a siranna maaw ye a ye maaw bonya a ye maaw gasi sigi a lamɔna ten de wallahi hadamaden bɛɛ b'i ka du ja de jira n'i taara jama la I b'a ka du mara cogo jira maaw la parce que dɔw bɛ samɛ dɔw bɛ malo koyi n'i bɛ kuma fɛ u b'u kun suli n'u bɛ kuma u bɛ kuma ni majigin ye u tɛ k'a kɛ kama dɛ a bɛ k'a jira la ko n fa ye lamɔ tan de je m'en fous ale bɛ bɛn nani ale bɛ k'a jira la ko ne fa ye indiqué ta de nin de b'anw ka du kɔnɔ maaba de bɛ maaba dɔn maaba de bɛ se ka maaba bonya nin kɛnɛ in kan anw ɲɛ bɛ alimuw la an ɲɛ bɛ alimamiw la olu kana sigi ka Umar lamɛn Umar ye kalanden ye Umar karamɔgɔ kaw sigu olu yɛrɛ kalanden ye an ɲɛ bɛ hafizuw la an ɲɛ bɛ arifuw la ani arifudenw olu kana sigi yan k'u nana kuranɛ lamɛn e hakili la ko kuranɛ ntanya de don cɛw bɛ yan minnu bɛ se ka kuranɛ bɛɛ kalan u kun fɛ aw ye maabaw de koyi maaba de bɛ maaba dɔn an mana Umar jaabi koyi aw mana kuranɛ jaabi an mana kaw sigu jaabi an nana la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bɛɛ bɛ ala ka dunanya de la ya o kɔfɛ an nana mun jaabi al-Qur'an al-Karim ni ye ala ka kitabu ba ye fayɛtɛlakaw a ye fɛn ba sɔrɔ nin bɛɛ kɛra du min kɔnɔ o du bɛ nɔɔrɔ n bɛ ka ala fɔ ka ala waleɲuman dɔn ala kɛra ka hadisa jɛlen dɔ bɛ yen a ko nawiru manazilakum bisalati wa bi qira'ati al-Qur'an du bɛ nɔɔrɔ sɔrɔ ni fɛn fila ye sufɛ cɛbaw ni musobaw ka wuli ka sali o kɔfɛ ka kuranɛ kala du kɔnɔ wallahi nin dutigi a bɛ alikiyama bi a bɛ waso min ye nin du in sababu kɛ ka du in san bi ale bɛ waso su ni ɲɔgɔn cɛ
minnu kɛra duntigi ye olu kɔfɛ fo kana gu anw na bi olu bɛ waso bi bagayo comme mun na k'an ye maa to an kɔfɛ minnu bɛ kuranna kalan nin ye alhamdulilahi de koyi bagayo maa kan ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn kuranna bɛ kalan du min kɔnɔ kuranna bɛ kalan du min kɔnɔ o du sanfɛla malikɛw b'a dɔn k'a fɔ ko nin dun ye du barikalen ye ala kɛra ko k'a ye nɔɔrɔ don a ka du kɔnɔ ni kuranna kalanni ye parce que bulonda ye kunnajiya sɔrɔ kaare yɛrɛ kunnajiya sɔrɔ bi madinakura yɛrɛ kunnajiya sɔrɔ an b'a fɔ ko bamako yɛrɛ kunnajiya sɔrɔ baara ma kɛ yɔrɔ la min ka fisa ni nin baara ye alquran alkarim k'a fɔ ala ma k'a ni cɛ an ye salatu caman kɛ ala kira de kan sallallahu alaihi wasallam kalandenw ani karamɔgɔ minnu bɛ yan wallahi jigi tigɛra ka bɔ diɲɛ fɛn bɛɛ la fɛn kelen min tora an bolo alquran an y'an jigi da masakɛw kan a kɛra inna lillahi wa inna ilayhi rajiun an bolila ka taa waritigiw ka da la u y'a sɛbɛn u ka da la ko siyɛn bɛ san ko wulujugu bɛ yan u y'u ka da suwa tuma dɔ la dɔ b'a fɔ ko ne yɛrɛ man kɛnɛ ni taara miliyari bɛ min bolo n'i kunko fɔ n'i tilala a b'a fɔ ko i nana retard la ko kunu ko ne yɛrɛ tun n taara juru ta yɔrɔ dɔ la an y'an jigi da fɛn fɛn kan jigi waru sɔrɔla fo fɛn kelen alquran karamɔgɔw kalandenw a ye sigi kana kuranna ma wallahi fɛn tɛ min ka bon ni nin ye a tɛ maa min ka fisa maa bɛɛ e y'o dɔn wa jamu jumɛn jamu min o daminɛna dɔn jumɛn jamu min bɛ ala fɛ ani jamu min jiginna ka bɔ sanfɛ jamu kelen jamu kelen don min an bɛna dugukolo kan ala y'o jamu de di an ma a tɔ ye an yɛrɛ ye min dilan ala kɛra jamu fɔ n ye kɛ jamu de tun bɛ ala kɛra la kalankɛlaw filɛ u k'a fɔ ko ala kɛra jamu ye nin ye a bɛ min jamu min bɛ yen ni ala y'o da kira kan kira ye bonya sɔrɔ o de wallahi lahara don ne ni n balimakɛ n balimamuso an minnu filɛ kaare kɔnɔ lahara ala b'an bɛɛ ɲininka jamu la jamu min bɛ yen lahara galegalemaw ani maa labanw mana ɲɔgɔn sɔrɔ yen i bɛ ɲininka min na alikiyama n bɛ k'o de f'i ye ala b'a fɔ hadamadenw ma ko ya ayuhannas hadamadenw ya ayuhannas adamadenw ne y'aw da ka jamu ka aw la aw sɔnna aw nalen dugukolo kan a ye ne ka jamu ta k'o fili aw yɛrɛ tilala ka jamu da ɲɔgɔn na a ye ne ta bila aw sen kɔrɔ k'a aw disi gosi ni aw jamu de ala ko wallahi bi maaw bɛ jamu bi ne mako tɛ maa si jamu la jamu bɛɛ bɛ bi n bɛ jamu kelen de kɔrɔta o ye jumɛn ye ko ainal muttaqun ala b'a fɔ ko ala ɲɛsiranɲɛbaw bɛ min ala ɲɛsiranɲɛbaw bɛ min bagayogo i bɛ cɛw ye wallahi i bɛ cɛw ye alikiyama dɔn maaw ye jɔra minnu na ko nin tɛ foyi ye koyi ko nin ye karisalakaw de nin ye karisalakaw de i bɛ cɛw ye ɲɛfɛ wallahi o don n'i ka baara ye bila kɔfɛ jamu se k'i bila ɲɛfɛ n'i ka baara ye bila arrière la wallahi ka jamu t'i la taa ɲɛfɛ jamu kelen ala fɛ a ko ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda allah atqakum inna allah alimun khabir balma muso min nana e k'i jamu ko kuyate k'anw ye kuyate de wallahi hara kuyate tɛ ala fɛ e jamu k'anw ye jakite alors jakite ya jumɛn o fana ye jumɛn lahara anw ye tarawelew koyi k'anw de ye jara ye anw ye segutigi ye lahara jɔn bɛ segu ɲininkali k'i la jɔn anw ye bito mɔdenw de alors bito ye jɔn ye lahara e bɛ mun de fɔ an ye min b'an complexe fɛn kelen wallahi bagayo duloki tɛ maa ti yanga n'o ye mɔgɔ ti disi gosi ko ne bɔra nin dun de la i bɛ disi gosi ko ne bɛ siran ala ye ka fɛn to ala ye ka fɛn kɛ ala ye ka muɲu ala ye k'a to ala ye maabaya o de parce que an bɛ cɛkɔrɔbaw de fɔ minnu y'an kalan nin na bi n'an sigira n'an ye kuranna kalan an hakili bɛ jigin olu maakɔrɔbaw de la ko alahu yarhamuhum ko ala ka sɔn bangebaa minnu sɔnna k'an tɛgɛ bɔ diɲɛ bolo ka taa di ala ma fi sabilillahi wallahi n'a danna bi sigi de ma kalan kun a sɔrɔla cɛkɔrɔbaw ka ɲinifɛn sɔrɔla bi sigi ɲɔgɔnna la ni kuranna tɛ kuyatela ka aw se ka nin jama in fara ɲɔgɔn kan wallahi a tɛ se ayi a dumuni t'aw bolo k'aw bɛ se ka maaw wele ko a ye na dumuni kɛ ne fɛ ayi a ji yɛrɛ t'aw bolo k'aw bɛ se ka maaw wele ko a ye na ko nin ji in de b'a bolo a b'u wele ni jumɛn ye alquran
alimu filɛ sigilen alimamu filɛ sigilen an ka misiri cɛkɔrɔbaw sigilen filɛ yan kabini lasara u sigilen filɛ yan u nana dumuni ko de dɔn wa dumuni tɛ min ka bon ni dumuni ye min ka bon n'a bɛɛ ni kuranna bayo kalandenw a ye sigi kana kuranna ma maa min ka fisa maa bɛɛ n b'a fɛ k'o de f'i ye y'a dɔn diinɛ ye fɛn fila de ala ko cogo di ala kɛra ko cogo di diinɛ banna ne ta tɛ e yɛrɛ ta tɛ an b'a sigi ala ma ala ye min fɔ an ye kuranna kɔnɔ ko maa ba ale ala fɛ o ye ni maa min bɛ siran ala ye Allah wallahi bagayogo ni ɲagara maa ma la k'a jamu ye ni jamu ye i ɲagara la ko a sijɛ i ka taa kari kun na kan n'i ka musonicinin jɔlen sɔrɔ yen o don i bɛ daji to a kan kuranna solution bɛ kuranna de kɔnɔ koyi an b'a ɲini yɔrɔ yɔrɔ wallahi Mali solution ne delila k'a fɔ Umaru ka da la yan nka n bɛ sigi a kan n ɲɛ t'a la an ye sarakalaw min kalan salon bi an filɛ k'o de kalan salon na sisan n y'o de kalan hali mawuludu su an bɛ tila ka segin o de kan kura tɛ silamɛya kɔnɔ Mali solution a bɛ kuranna kɔnɔ Mali solution tɛ Faransi bolo a tɛ Amérique bolo a tɛ maa si bolo a tɛ Nations Unies bolo Mali solution alquran ala se fama ma ko Mali solution k'a filɛ kuranna kɔnɔ aya a bɛɛ durusili tɛ dɛ ayi bagayogo n'i ye kuranna bɛɛ durusi n'i ma baara kɛ ni kuranna ye maa t'i kɔ jɛnɛmɛ na maa min ye kuranna aya kelen ta n'a ye baara kɛ n'a ye wallahi ka fisa maa ye maa min ye kuranna bɛɛ durusi n'a ma kuranna hɔrɔma ta kan kalandenw ala ko cogo di kuranna hadisa jɛlen na a ko khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu رواه أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري جوني حديث لكلي عثمان بن عفان أكو سميت رسول الله كوني أمد دوندو على كرالا أكو ما من قفصة ما بي أبادوا أو لا سهرة ما يبودو كوني ما من يقرأنا كلا كتلا كما وركلا أسكي عمر كوياتين نونا نيكو ميشي كو باراتين نوكو كوتي فولا نيقرأنا كلانتي كم بتانك أفرنا كو أفرنا توبولو كو سيلمي كوبنا ولي نكوفي nan wula dongoro diɲɛ bɛ wuli o dɔn ni kuranna kalan banna dongoro ka maaw kalan kuranna n'o banna o ye dugukolo hɛrɛ bannen n'o banna don min ala bɛ dugukolo mɛlɛkɛ i jɔn bɛ minnu na dɛ ko baara t'u la dɛ ala bɛ ka maaw to olu de kama ahlul Qur'an olu de ye ala somɔgɔ ye dugukolo kan olu de ye maa kɛrɛkɛrɛnlenw ye an nisɔndiyara an wasalen an ɲɛ b'a la an denmuso wulilen bɛ u bɛ k'u jɔ bagayogo a caman a dɔw ye ekɔlidenw de a bɛɛ cɛmanninw minnu wula k'u jɔ ekɔlidenw de don bagayogo e yɛrɛ b'o ekɔlidenw na koyi alquran n'a donna quartier min kɔnɔ bagayogo denmisɛnnin minnu filɛ sigilen ɲɛ bɛ uniforme la minnu na ninnu bɛ sɔn ka jouer min tuguni la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim nin bɛ tila ninnu bɛ sɔn k'u bangebaaw dɔgɔya fo ka diɲɛ wuli ninnu bɛ sɔn ka dulɔ min wallahi ninnu t'a min ni quartier denmisɛnnin bɛɛ kɛra nin de ye a hakili sigira cɛkɔrɔbaw n'a dara a ka kaburu kɔnɔ a bɛ lafiya ko n ye maa to n ka du kɔnɔ min bɛ se ka kuranna kalan musokɔrɔba e min y'i den tigɛ min na ko nana di Umar ma ko Umar k'a kalan kuranna na don min n'i taara musokɔrɔba i mɔden bɛ taa sigi kaburu kunna wallahi ala bɛ hinina i mɔden kama i mɔden bɛ taa ko ne ye sabi de kalan ko n ye tabaraka de kalan n nana kalan n ma muso kan e min ɲɛ dɔ kuranna wallahi bagayogo ala bɛ hinɛ i la i mɔden kama o don de i b'a dɔn ko jaa k'i ye den bila min na k'a ka fisa miliyari ye a ye kuranna kalan denmisɛnninw a y'a cɛsiri anw bɛ nisɔndiya n'an y'an yɛrɛ sigilen yan waati bɛɛ an ɲɛ bɛ denmisɛnninw de la a takadum sini minnu bɛna flambeau ta minnu bɛna relais ta jamana in kɔnɔ ninnu de don a ye kuranna kalan fɛn tɛ min ka bon ni kuranna ye suratu fatiri kɔnɔ an filɛ kɛnɛ min kan ala y'a bonya jira a ko innal lazina yatluna kitaballah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura Allah mbalmake ko ne kuranna sɔrɔ ko de ye n bila retard la wallahi ma kuranna sɔrɔ ni ye kuranna kalan o de y'a to ne tora kɔfɛ ala ko innal lazina yatluna kitaballah suratu fatiri kɔnɔ ko minnu bɛ kuranna kalan a ma cɛ ni muso fɔ koyi n balimamuso ye kuranna dɔ i sen ka dɔn ko de k'a dayɛlɛ hali n'a kɛra pasi kelen de o kalan n balimakɛ kana kuranna bila i ka so kɔnɔ a ka kɛ poussé de ye ani ko dɔw ka kalan k'an ye kalan to denmisɛnninw bolo k'anw ye kuranna to denmisɛnninw bolo ka ala to denmisɛnninw bolo cɛkɔrɔba i bɛ sɔn ka taa lahara musokɔrɔba k'anw ye kalan to denmisɛnninw bolo kuranna kalan k'anw y'an sen bɔ a la an y'a to denmisɛnninw bolo
ka mun to denmisɛnninw bolo ka ala to denmisɛnninw bolo wa bayo n b'a fɛ ka min d'i ma ala ko ni maa min ye nin kuranna kalan o kɔfɛ k'u ye nafagati bɔ ko n'i ye fɛn sɔrɔ i ni maaw ka jɛ a la kuranna bɛ maa bila funasira de la koyi karisa bɛ ala dɔn waliju de don bakiluba u fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wallahi o ye nkalon ye k'a fɔ karisa ye ala dɔnba ba de mais a ɲɔgɔn bakilu tɛ wallahi o tɛ tiɲɛ kuranna mako bɛ ladamu min na n'i ye kuranna kalan fɛn di i ye min sɔrɔ i ni maaw ka jɛ a la sirran wa alaniya a dɔw bɛ kɛ dogo la a dɔw bɛ kɛ kɛnɛ yɛrɛ kan kuranna b'an bila nin bɛɛ ka kuranna min an y'a kalan a b'an bila an ka kɛ funansire an ka ɲɛ maaw ma i ni minnu bɛ sigi la u k'a nafa sɔrɔ an b'a fɔ ko kuyatelakaw alhamdulillah fakhrul alamin diɲɛ bɛɛ bɛ waso ni min ye ala ko cɛ min ma ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ala ko cɛ min ma ko wala sawfa yutika rabbuka fatarda ala ko cɛ min ma a k'a ma ko muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika masalhum في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج الشطأ فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليأخذ به الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم على ما في الملا بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على an bɛ Allahu ta'ala deli ala ka san nataw fana yirana duwawu min kɛra kɛnɛ in kan ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi an karamɔgɔ Umar Kuyate ala ka mɛn nin baara in na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila ngalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tinya wilila ngalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba